Côte d'Ivoire jamana kan farafina senantolonta ɲɔgɔn kunbɛ b'a ta ko B34 bɛ sen na kabini janvier kalo tile 13 tɛmɛnen san 2024 na phase de poule ɲɔgɔndanw kuncɛlen kunasini Rabat janvier kalo tile 24 sɛgɛnnafiɲɛbɔ de bɛ yen kunu alamisa ani bi juma ka 8e de finale ɲɔgɔndanw makɔnɔ olu bɛ daminɛ sini sibiri janvier kalo tile 17 k'u kuncɛ tarata nata janvier kalo tile 30 san 2024 na jamana 16 don sini ɲɔgɔndanw fila don fɔlɔ ni nɛgɛ 17 dana gosira Angola ni Namibie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ɲɔgɔndan bɛ tan Bouaké Stade de la Paix la halisa sini sibiri ni nɛgɛ 20 dana gosira Nigeria ni Cameroun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Félix Houphouët-Boigny na Abidjan Mali Aigle samatasɛgɛw kɔni olu bɛ labɛnni na olu bɛ don 8e de finale tulon na tarata nata janvier kalo tile 30 san 2024 na Mali bɛ Burkina Faso bisimila Korogo Stade Amadou Gon Coulibaly la ni nɛgɛ 17 dana gosira a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sekou Chel b'a fɔ an ye a bɛ nin sinsin min kan a n'a ka cɛdenw Burkina Faso ɲɛkɔrɔ walasa ka sebaya ta ka taa quart de finale la. Le gros du travail, c'est d'être efficace. An ka baara koloma yɔrɔ ye de ka se ka an labɛn ka galabu kɛnɛya ko ɲuman o kɔrɔ de ko an ka tolantannw ka se ka lafiya ka ɲɛ waasa an ka tolantan ɲɔgɔn kuma bɛ kɛ don min na ani Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka ntolantan ko ɲuman n bɛ segin a kan k'a fɔ Burkina Faso kɔni olu ye ntolantanna ŋanaw ye u ka camancɛ yɛrɛ kɔni olu jolen don kosɛbɛ wa ka fara u kan u ka ɲɛfɛ ntolantanna kɔni ale ka ɲi kosɛbɛ ale yɛrɛ bɛ se ka ntolantan fo san 10 ɲɔgɔn nataw la nin bɛna kɛ ntolantan ɲɔgɔn kunbɛba ye nisɔndiyalenba don ani an badenw kɔni an ka se ka nin ntolantan ɲɔgɔn kunbɛ in kɛ. Ça va être une bonne opposition. Je suis content de rencontrer nos frères. Tiɲɛ don Mali forobatɔn senantolantannw bɛna u ni yɔrɔ ta CAN Côte d'Ivoire 2023 8e de finale ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan nka mɔgɔ dɔw bolo u ma baara kɛ ka se a dan na ka da kan u tun ka kan ka sebaya sɔrɔ poule ɲɔgɔndan 3 bɛɛ la hali n'a y'a sɔrɔ u ka boko 3 la Aigle ye sebaya 1 sɔrɔ ka filani bi 2 sɔrɔ u ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ poule ɲɔgɔndanw kuncɛlen Amadou Abidine Ba Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don ka bɔ Mopti a bɛ kɛnɛ kan Côte d'Ivoire ale y'a yira ko Mali senantolantannw ni foli ka kan a ka dalilu filɛ. Ballontan fɛn 3 de don i bɛ gagner i bɛ match nul kɛ i bɛ défaite ta f'an k'a dɔn fana an bɛ min ɲini bɛɛ b'o de ɲini ni bɛɛ bɛ min ɲini e b'o ɲini parce que e m'i ta sɔrɔ e m'o sɔrɔ e b'i ka joueurs lagosi ne bɛ waso n'u ye de an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka duwawu k'u ye bɛɛ ka waso n'u ye bɛɛ ka ɲagari n'u ye bɛɛ k'u senkɔrɔma dondon walasa u ka se ka taa ɲɛ équipe joli de nana ballontan 24 min bɛ jate diɲɛ ballontannabaw la min b'a ɲɛ an ni min tɛ jate catégorie kelen na olu cira a balila mɔgɔw la équipe min jatilen don équipe fitini olu gagnena bravo aux Aigles à nous la victoire. Farafina jamana 8 minnu taara so poule ɲɔgɔndanw kuncɛlen Ghana, Gambie, Algérie, Tunisie, Guinée-Bissau, Tanzanie, Zambie ani Mozambique. VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan CAN Côte d'Ivoire 2023 kɛnɛ kan Siaka Traoré ka laseli don an lamɛnnen don VOA bara ɲɔgɔn radio so Albayani kan Côte d'Ivoire CAN hukumu kɔnɔ a kan bɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan min bɛ CAN Côte d'Ivoire 2023 kofɔ